Colonel Major Suleiman Dambili ni ale ye diripa o ɲɛma ye n'o ye an ka fintigilakaw ka kunnafonidisoba o ye kalo o kalo i n'a fɔ ladala ko Colonel Major Suleiman Dambili a bɛ kunnafonidilaw ni ka olu wele ka se ka an ka fintigilakaw ka kunnafoniya jɛlen ni ka o di kunnafonidilaw olu ma walasa u ka a cari jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la ŋunuŋunukan sira minnu ni olu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔsira olu fɛ ka se ka olu bɔ yen nɔ ka kunnafoniya jɛlen ni ka o di laada sira fɛ a ye marisi kalo ka na se avril kalo kunnafoniyaw ni ka olu di kunnafonidilaw ma bi mɛ kalo tile 7 san 2024 walasa aw ni an ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ Colonel Major Suleiman Dambili ka bi kɔrɔfɔw la an ka jɛ ni ka a lamɛn. An balima kunnafonidilaw ani ɲankuma hakili la a bɛ kalo 2 bɔ an ma ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn masala pour que maliyɛndenw la kunnafoniya u ka finitigilakaw bɛ ka mun kɛ jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na mais aussi an ka jamana kɔ kan parce que a bɛ kalo damadama bɔ jamana 3 n'o ye Niger n'o ye Burkina Faso n'o ye Mali ye an ye an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ se ka jatigɛ wale kɛlɛ ka bɔ espace Sahel kɔnɔ cogo min espace Liptako Gourma o kɔnɔna na bi bi in na jamana 3 ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tigitigi ni dɔ ma taa dɔ dɛmɛ avion taabolo la dɔ bɛ taa dɔ dɛmɛ pour que ka jatigɛ wale mɔgɔw kunbɛn u ka frontière kɔnɔ donc an bɛ se ka mun fɔ aw ɲɛna o kɔnɔna na c'est que o jɛkulu mun sigila a jɛkulu bɛ ka baara kɛ maliyɛnw burkinabɛw ani nigériens sago la n'an ko an ka Mali finitigilakaw ka baara jateminɛ kalo 2 tɛmɛnen ninnu na an bɛ se k'a fɔ an ye taabolow yɛlɛma dɔɔnin n'aw ye kɔlɔsili kɛ jatigɛ wale mɔgɔw u bɛ k'u ka baara juguw boloda sisan k'u kun bɔ kɔrɔnfɛya kan k'u kun bɛ an ka jamana an ka camancɛ duguw la k'u kun da Worodugu c'est le sud Worodugu kan ani Kaɲaka je crois donc o kelen ko baara jugu ninnu boloda an fana finitigilakaw an ye jateminɛ kɛ ka an ka taabolow fana yɛlɛma donc kalo 2 ninnu kɔnɔna na an ye wulikajɔba kɛ wulikajɔba ninnu sela ka secteur bɛɛ la o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ k'an ye jatigɛ wale mɔgɔ caman traki fo ka na se u ka ɲɛmɔgɔba dɔw ma an bɛ se ka mun fɔ o la o ye Abu Uzeifa n'u b'a fɔ a ma ko Igo donc an y'o boloda o kɛla Indelimane yɔrɔ la ka taa Menaka donc o tɛmɛnen kɔ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a bɛ kalo 2 bɔ aw b'a ye réseaux sociaux kan aw dɔw yɛrɛ bɛ weleli kɛ ko jatigɛ wale mɔgɔw u filɛ nin ye n t'a dɔn Sibi kɔfɛla ninnu na Kita sira la Gomi taara yɔrɔw la parce que u tun tɛ se ka sigi an wulila de ka boliboli k'u nɔfɛ an y'a mɛn k'u bɛ yɔrɔ yɔrɔ finitigilakaw fana wulila k'u kɔ gɛn donc o de y'a kɛ aw tun b'u ye u bɛ munumunu yɔrɔw la u tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen donc o bɛ expliquer o de la mais ni i tun nana minnu ye weleli kɛ ni k'i b'a ɲɛf'u ɲɛna olu fana an t'a dɔn mun ye bi bi in na kibaruya bɛ se ka da u tulo kan donc o de y'a kɛ n'a y'a ye an ka Worodugu yanfan na n'an b'a fɔ sud ani ouest n'an ye terroristes ka mouvement baw constaté o kun tun tɛ foyi ye parce que wulikajɔ de tun b'u kunna donc o wulikajɔ fana o kɛla mun na parce que an ye jateminɛ kɛ sisan a bɛ kalo damadama bɔ anw taara Kidal n'i ye jateminɛ kɛ fɛn fɛn tun bɛ kɛ centre la a tun bɛ commandelen tun don Kidal de la donc ni Kidal minɛna cogoya tɛ yen tun k'a fɔ k'u bɛna fɔ u bɛna jatigɛ wale ta ka se
an ka cɛmancɛ sigidaw la ou bien ka na se an ka worodugu ou bien tilebi sigidaw la maintenant o de kelen o ye jateminɛ kɛ n'i y'a mɛn aw hakili bɛ taa kɔrɔn na o y'a ye an ma worodugu ni kaɲaka tiɲɛ aw bolo de donc u y'o kɔwalo juguw de ta k'u bɛ jamanadenw sɛgɛrɛ donc finitigilakaw fana ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ n'i y'a mɛn aw fana aw bɛna fɔ k'aw bɛ worodugu ni kaɲaka la ka jatigɛwale se o y'a ye an ma wuli aw nɔfɛ de donc o de tun bɛ wuli ka jɔ ninnu expliquer o de tun b'a jira aw b'a ye réseaux sociaux kan mɔgɔw bɛ weleli kɛ en tout cas an ye mobili 5 ye an ye moto 100 ye an ye nin ye parce que ko de tun b'u kɔ wulikajɔ de tun b'u kɔ o de tun y'a to u tɛ se ka sigi sigida kelen na donc n'i ye jateminɛ fana kɛ an bɛ se k'a fɔ bi bi in na Kidal tare Kidal bi an bɛ se k'a fɔ sécurité bɛ yen ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan o sɔrɔla mun fɛ administration bɛ ka segin n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ tile dama dama bɔ Kidal gouverneur yɛrɛ wulila ka taama dɔɔnin kɛ ka taa Hagelok ka taa Tesalit ka taa Anefis ka tila ka taa administration sigi yen mun ye préfet ye k'o sigi o yɔrɔ ninnu na donc administration fɛnɛ mana na i bɛ taa sɔrɔ les services sociaux de base an tɛ se k'a fɔ bi bi in na k'a bɛɛ nana mais dɔɔnin dɔɔnin u bɛ ka na Kidal mara la donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ se k'a fɔ an ye wulikajɔ mun fɛnɛ kɛ hali minnu tɛ terroriste ye parce que a ko cayalen don sisan c'est vrai que jatigɛwale mɔgɔw bɛ yen mais bandiw fɛnɛ bɛ yen donc wulikajɔ hukumu kɔnɔna na an sera ka bandi caman n'o ye minnu bɛ sira tigɛ minnu bɛ taa mɔgɔw suɲɛ minnu bɛ taa bin mɔgɔw kan an sera ka boloko olu caman na o de fɛnɛ sen fɛ groupes armés dɔw olu fɛnɛ nana n'u ka marifaw di siran fɛ u ye wulikajɔ mun kɛlen bɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ olu tɛ se ka tila cogo si la donc an b'a fɔ cogo min ils sont venus se rendre avec armes et bagages c'est-à-dire que u nana k'u yɛrɛ di anw se tɛ kɛlɛ in na tun an y'an sen bɔ a la a ka marifaw filɛ an ka mobiliw filɛ an ka maramafɛnw filɛ a y'u minɛ a k'anw ni lakala donc o fɛnɛ kɛla Hagelok mara kɔnɔna na n'an ye jateminɛ kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu n'u dɛsɛla u bɛ mun de kɛ tension intercommunautaire ka jamanadenw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na n'i ye o jateminɛ kɛ o ɲɛlen bɛ kosɛbɛ Masina mara la n'an b'a fɔ Interville o ɲɛlen bɛ kosɛbɛ Bandiagara mara la donc o kɔni o ye jamanadenw yɛrɛ kunbɛ kari ɲɔgɔn na cogo min na taabolo dɔw fɛnɛ talen bɛ an bɛ se ka dankari k'o la cogo min na ani n'i ye jateminɛ kɛ fɛnɛ an ka finitigilakaw an wulila ka wulikajɔ dɔw kɛ Douentza mara la Koro mara ani Ɲafunke mara donc o wulikajɔ ninnu sela k'a kɛ an ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ caman fɛnɛ na bi bi in na fɛnɛ kɔlɔsili kɛla k'a fɔ ni mun y'an ka camancɛ sigidaw ye ka taa Mauritanie n'o ye an sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye olu ka frontière la yuruku n t'a fɔ a bɛ fɔ cogo di mankan caman bɛ yen dɔɔnin mankan caman bɛ yen mun de la parce que jatigɛwale mɔgɔ ninnu u talen b'u daga ye u talen bɛ yen donc Mali finitigilakaw fɛnɛ kɛlen ka wulikajɔ kɛ u tal'u nɔfɛ fo frontière la bon a nalen bɛ ni furukufuruku ye dɔɔnin jamana fila ninnu cɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ jamana fila ninnu depuis lawale la n'i y'a lajɛ sociologiquement an bɛ taa sɔrɔ an ka taabolow bɛɛ ye kelen n'i y'a jamanadenw ta k'a lajɛ a bɛɛ ye kelen n'i m'a sɔrɔ tamasɛkiw arabuw burudamɛw olu de bɛ de part et d'autre de la frontière donc jako fɛnɛ yiriwalen don kosɛbɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc anw ka hakilina ye mun ye c'est que furukufuruku kana don an ni jamana in cɛ an t'a ɲini fɛnɛ k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ an bɛna dankari kɛ jamana in na mais an bɛ fɛn fɛn ɲinina an ka maliko in na c'est que ka lakana la sabati an ka jamana kɔnɔna na mais an bɛ se ka mun fɔ aw kunnafonidilaw ye kuma si
armée malienne ma tɛmɛ a ka frontière kan ka don Mauritanie jamana kɔnɔna na an ka kɛlɛ bɛ a danna an ka frontière kɔnɔna de la ni avion bɛ bombardeli kɛ ni drone bɛ bombardeli kɛ n'an ka duguma mɔgɔw fana bɛ taa ka taa jatigɛ wale mɔgɔw ninnu ɲini an y'a kɛ a bɛɛ jɛlen don an ma deli tile kelen ka taa don Mauritanie territoire kɔnɔ k'an fɔ k'an bɛ taa dankari kɛ Mauritanie jamanadenw na donc an kan ka taa taabolo mun fɛ bi bi in na c'est que ni jamana fila ninnu depuis lawale la depuis Moribo ni Uldada olu ye gafe dɔw kɛ mun bɛ se ka kɛ jamana fila ninnu u bɛ se ka ɲɔgɔn sigi kɛ mun kana se ka na ni bɛnbaliya ye mɔgɔw cɛ ne ye jateminɛ kɛ Mauritanie san kalo 12 kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ u ka baganw bɛ san kalo 9 ɲɔgɔn kɛ Mali territoire kɔnɔna na o bɛɛ ye sigi ka fɔ dɛ o bɛɛ ye bɛnkan de ye mun kɛla depuis les années 60 indépendance tuma ninnu na donc sisan tɛna se k'a kɛ k'anw bɛna dankari k'o la mais an ka objectif ye mun ye c'est que jatigɛ wale mɔgɔw bɛ fan fan Mali kɔnɔna na an bɛ t'u nɔfɛ an tɛ taa jamana wɛrɛ kɔnɔ donc aw ka se k'o information de fɔ maliyɛn denw ye c'est vrai a kumaw cayalen don mais o kuma si maliyɛnw ma wuli aw ka finitigilakaw ma wuli ka taa don Mauritanie territoire kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛnɛ nin kalo dama dama in kɔnɔ surtout nin kalo tɛmɛnen na an ye dankari kɛ jatigɛ wale ɲɛmɔgɔ caman na ni mun ta ye kumaba kɛ o ye Abu Uzeifa n'u b'a fɔ a ma Igo alors an ka terikɔrɔ dɔw o wulila ka bɔlɔlɔw kan o wulila ka jabaraninw kan k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ma dankari kɛ o la anw tɛna kuma caman kɛ o kɔnɔna na parce que n'i y'a mɛn olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ an sela ka dankari k'o la ça veut dire que olu san 10 kɔnɔna na olu ma baara kɛ olu dɛsɛla donc a y'a faamu k'a fɔ u tɛ se k'a fɔ ko effectivement an ka finitigilakaw dɛsɛla ka dankari kɛ nin chef-ba in na pendant que san 10 kɔnɔna na olu camanba de tun bɛ Mali kɔnɔ n'i ye kɔrɔnfɛla in ta n'i ye Menaka zone yɛrɛ ta cɛ yɛrɛ dankari kɛla la yɔrɔ min na donc Barkhane tun bɛ yen Europe force tun bɛ yen u ma se ka dankari kɛ nin na n'an y'o kɛ c'est comme si olu yɛrɛ b'u ka dɛsɛ fɔ o yɔrɔ la donc maliyɛnw kan k'o de faamu an k'o bila kɛrɛfɛ an ka n'o considérer an bɛ sira mun kan an k'o ta o sira ye mun ye c'est que Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o sira ye mun ye c'est que bɛn kelenya ani karama o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min an bɛ sira jumɛn kan c'est que lakana ka se ka sabati cogo min Mali kɔnɔ donc nin kuma yuruguyurugu kuma ninnu a kana an bɔ an ka sira kan an ka a lajɛ an k'an bɛ sira tilennen mun ta an bɛ sira jɛlen mun ta an k'o sira ta ŋunuŋunu kuma ninnu an k'a to yen parce que n'an k'an bɛna intéresser o la an k'an ka baara mun kɛ an bɛ ɲinɛ o kɔ donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ fɛn fɛn fɔlen filɛ tan tiɲɛ o nkalon o an k'u to yen u k'u ka kuma fɔ Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya de kɔ Mali b'a ka lakana de kɔ Mali b'a ka ɲɛfɛta de nɔfɛ donc ni ne tun ye dakuru ɲɛ fila ye n tun b'a fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna bamanankan na.